An balimaw ani ɲantuma bi kibaruya b'an bolo ka da kulo kan o de ye alamisa tɛmɛ compagnie de voyage sagasire ni ale kun bɔtɔla do Burkina Faso ni ka kunda Mopti kan o kari kelen kɔni jenina sira la ko kari kɔni a bɔtɔla Burkina Faso u selen Koro mɔgɔw kɔni ne jigina ka taga finitigiw ka sɛgɛsɛgɛlikɛyɔrɔ la n'an ko o ma ko poste de contrôle o ko kɔni ne senfɛ dɔ ɲɛ b'a la sisi kun bɛ ka bɔ kari kɔnɔ o tigi kɔni ye mɔgɔw wele ko sisi bɛ kari kɔnɔ kari kɔni bɛɛ jenna ani a kɔnɔminɛw ko ga ka da mɔgɔw kulo kan mɔgɔ kɔni ni ma to nin ko in na sabula bɛɛ kun bɔlen do ka taga sɛgɛsɛgɛli la kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye an ka minisiriso min ɲɛsilen do marabolow ko ɲɛnabɔli ma o baarakɛlaw ni administrateur civil olu kɔni fɛnɛ bɛɛ bɛ fɛ ka taa baarabila la baarabila min kɔni ni o kan ka daminɛ février kalo tile 11 ka taa bila février kalo tile 13 la juma tɛmɛlen kɔni ne u ye nin baarabila sɛbɛn in kɛ ni baarabila in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ sabula ka ye gouverneur o kɔni o bɔla a jɔyɔrɔ la ni ka taa mɔgɔ kura bila yen nɔ ni o tigi ye polisi dɔ ye o kɛlen de sa o de ma bɛn ni ma kofɔlen ninnu ma ni u y'a ŋaniya ko u bɛ taa baarabila la ko sabula gouverneur kɔni bɔlen a jɔyɔrɔ la tantɔ ko o ye bingali wale ye ko o n'a ɲɔgɔnna caman fɛnɛ mɔgɔ caman de bɛ yen nɔ olu baarakɛɲɔgɔn do olu kɔni fɛnɛ bɛɛ bɔla u jɔyɔrɔ la ni bingali wale ninnu na nin cogoya la ni ma kofɔlen ninnu kɔni cɛsirilen do nin ko la fo gouverneur kɔrɔlen o kana a jɔyɔrɔ la tuguni ale ni mɔgɔ minnu kɔni ni u ye u bɛɛ lataga ten cogoya la olu kɔni fɛnɛ bɛɛ ka segin ka na u ka baaraw la an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da kulo kan ani cɛ aw ka kulomajɔ la